Galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela galondi segati eme tenya welela fala kachide me. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachide me. Tenya welela saraga jugu bomori tenya welela fala kachide me. Tenya welela dabali jugu kemori tenya welela fala kachide me. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. ثم الصلاة والسلام على خير من قام وصام وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ame tanga nyini ka bo iblisa dangalen toroma kan seme alala ka barka do anga sigi nani Allah Ta'ala to ko barka manye ka kisi nema dil Allah Ta'ala fe ala ko ke aka jonke sanmanka Muhammadul Mustafa aleminye selilaw ani sunnaw la son hera manye ani asodinge sanmaw anaka sahaba nyumaw ani jonnyuma fengo fenyu usenda nola ni nyuma keliye ala kanini aw fara o jamakulu sanmanka ka sangani Laylatul Qadri ye Laylatul Qadri min ni andamaga ala ba fo anyana ka fo ashu kelenga fsani kalo ba kelenye femye jamiyatu ansar dinil islami abolo foraba min be kaye kerengeraniala benkuda komite sanwosa ka sangani ni domba ko folenye obe fara nyogon kalike balimaw ni sinjiwla ka se ka hakila jiginke Laylatul Qadri yere abunya anafisa mantia jonyuma yere bi se ka bara nyuma minun ke ka se ka doyin tonobo ki damagere dambaga alala alhamdulillah ala sona yene baro bela jelen keru ufe ka be marsi kalo kileta ani duruma samba fla ani muka ani woro alqur'ane sanman kalanu ufe kene konnana jamiyatu ansar dinil islami tonde umbora ku ka ni soja ufo ka tase uka duo duma o kofe ankara mogola ka ubi bo ku ka sadaqa lahu kala anga jango sorolu nyamada ka bela jelen fu komite ka bela jelen fu ka susan fu ka section fu ko coordination fu andi nyine anga musokora ko no ye hawa kunya kari bara indamine anya dame nyongon fe ala ka hina kana belajeli jella ala ko no kan belajeli ka fulige belajeli anyu manana ya rabbi ala ka anyu mansegi ala kan herati madumamu ala ka sawra yirana ala kan sutura ame anga fuli nyashi jamasan maima muno yekene soro be ndo ko mito konan wadina mala sunya kama bengunda comité à présent Ousmane Diallo katase Morbo Chokra Jara ani Omar Traoré ma andeme bara na kosebe barate tanu musakate commission mako jola musaka fena aye abebla anga boloka amba ovo la bureau anaka onoka bureau dafale o kofe ambe foli nyashi barakelo ma monu yandeme ni barayna o befo o wali mando o la mo ni drome bole kun kan klumange ni barayna ni latige nyana mayalla ma ina la be latige herema ala ka te ambela jeli o kofe ambe kuma sunya ka foli nyashi bela jeli ma ka ina ala fe sawere ala ko hirana amina gelembe mununa ala ko wuli ala ka la yino sabati an karamo ala ka manye ala ka nyere ke ko mo nyumay jamana ala ka ke jamana basigili kan karamo ko no e sedi sere Usmani Madain Hazdarai na ka dembaya ala ka kisi ni nema kuye ala kuye resa go duma ala ka nyere ke ko mo nyumay ambe bengunda komite bela jelenfo ka ta sanfe fo duma muso farati ka demseni fara mo korobaka amba bela jelenfo kuni che uyereye ala ka sanwere ta irana ala ka hamina ko be noya ala ka hinanga ta ba bela ka yafa kuyi ala ka ayere nyanga ta don kono ala ka laban ko nyuma danga ala ka limani ya didi
ala ka jamana in kolo suma. kɛnɛ in kɔnɔna na jamiyatu ansardin islami a bolofaraba min bɛ kayi sigida kɔnɔ a ɲɛmaaba elhaj abubakar tarawele a bɛ bɔ a ka nisɔndiya a n'a ka dugawudenw lase kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. kɔfɛ an karamɔgɔ seyidi sherifu sɔn da ni hadara sini kɛnɛ lafiya ala ka da n'a ma nin waati in na a bɛ bamakɔ ani a ka nɔrɔ u bɛ tafsiriw la hakili la bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ tulo b'a la an b'a ɲini ala fɛ a bɛ tafsiri mun kɛ ala k'o kɛ diɲɛ yɛrɛ ye bɔda ye ka kan n'ale yɛrɛ ye bɔda ye san o san an ka kayi section ale bɛ nin domasu in di Benguna comité ma kayi section tɔgɔ la wala ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka lahala ni jamana cogoyaw ye bi an bɛ u ka comité yɛrɛ gaba kɔrɔ bi wulada in na ka kuranɛba kalan karamɔgɔw fɔra k'o kalan sisan an b'a ɲini ala subahanahu wa taala bɛ kuranɛ min kalan ala ka kɛ an ni olu yɛrɛ ye bɔda ye a ye jamana in sɔrɔ lahala mun kan an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ k'a sɔrɔ o tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ wulila san wɛrɛ k'a sɔrɔ an ka jamana in lafiyalen don tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ wuli juguya fɛn fɛn bɛ yen ala ka juguya se ka bɔ yɔrɔ yɛrɛw ma jamana in ala k'a kisi jamana ala k'a basigi nin ye kaye section ani coordination nin ye olu ka folikan ye ka foli lase baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye an ka organisation vigile nin sunkalo kɔnɔna na nin baara in labɛnni a ma nɔgɔ bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw b'a la o la olu sɔnna k'u ni a n'u ka nafolo di ka lɛdu di diinɛ in dɛmɛni kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka n'u wasa. الذي لا يرد ولا يبدل واقضي به ما غرمنا عنا واجبر به فقرنا وسد به كلتنا ويسر به أسرنا وبيد به وجوهنا وفك به أسرنا وانجه به طلباتنا وانجز به موائدنا واستجب به دعوتنا وأتنا به فوق رغبتنا يا خير مسؤولين أوصى مطئين اسفي به صدورنا وذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على أعدائك وأعداءنا اللهم استجب يا إله الحق بحق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا واستجب دعانا بلا رد اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والذل وبغض والشماتة الأعداء يفعل الله ما يشاء بإذن لكل مسجون سبحان العالم بكل مكمون سبحان مجري المياه في البحار والعيون سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kuma indi la korofo galamani tenguna an karamɔgɔ al-ustaz al-fadil Dr Abubakar Kanute n'a ma ɲɛ ka fɔ sigi kun ye Lailatul Qadri ko ye a kelen kɔrɔ kɔ ka foli ɲɛsi jamiyatu ansardin islami tɔndenw ma ani an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ ani an y'a jɔyɔrɔ sahibu jalala a Sayyid Sherif Osman Madan Haidara Dr Abubakar Kanute a bɔra ka walawalali caman kɛ alisilame jama ye Lailatul Qadri yɛrɛ ko kan ni an ye a ta k'a lagɛ arabukan kolonijɛ yɛrɛ la kumakan minnu nana suran min bɛ kuma Lailatul Qadri kan n'o ye inna anzalnahu ye a ye walawalali caman di o kun kan fo ka taa se an bɛ se ka baara ɲuman minnu kɛ ka se ka don in tɔnɔbɔ Dr a ye walawalali caman di an ma an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. وهي ليلة القدر الشريفة والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الزائدان المباركان على النبي المؤيد الرسول الممجد أبي القاسم محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المتقين وكل من نهجه وسار مساره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الموحدون. ولا أمبي تناميني ألافي akaneni au kishi shetane toroma aka doneni au ni shetane toroche anga fotaula ananga ketaula kishi aninema omini famafe noe davama apoke cide senumankan cide dana makan cide mini alaya ci kaka dafeuma ay ci nase wa aya kono na jeya o siranyuma yo de yira siranyuma mi masite barake naye fika kuna dia soro naye o sira jugu ayo o fana yira o katwe wa masito twe fo ika kuna dia soro ika je anika dahara irabai ka kisi nema ka so dunga ka noye ahlul bait o so mini akafsani so toye noye kira so mauye o oye haqiqaye mimbe jati islamia ka haqaiqula qur'ane yo sabati hadisa yo sabati o ijma'u ya sabati wa qiyasu wa tekun o konna kaba ala fe no sabatira bil kitabi wa sunnati wal ijma' qiyasu ka dogo ola ahlul bait kira somogo ukasani towiye kira somogo لا مقارنة بينهم وبين غيرهم في التفاضل. الله أكبر. Comparaison tuni mawre chef samatiala. Ma debu compare mawre ma mintu don. يحاول أن يقارنهم بغيرهم من لا يعرفه. إذن فهو جاهل ولا حكم للجاهل. Ma min tu don o deba essayer pour comparer unyana doma o amba foti ma ko dombali o dombali ko ni kirito yo mato kan ola kisi to flana ko minala fe ako ke kirabainga sahaba nyumonga sahaba munu ye kira indon kaso ala katuga ko tiela bololo kan usaroka o kunga chawla nga ubete abbe kun ma jole kundo ma sabakle kundo ma nyuma kundo la diru kundo ma klennon kundo usralle kumbe alanye o kunga chawla nga be kunte ko as-sahabatu kulluhum udul ko sahabu be biduni istisna ku be kungai be ladriye o ne mason
nga o ɲuman caman min kun b'u la olu de ye u karamɔgɔ faamu ka sɔn ka jɔ u kɛra tiɲɛtigi ye fo ala y'u mankutu a ko minal mu'minina rijalun i m'a ye a ye min nati munna m'a fɔ ko al-mu'minuna kulluhum rijalun sadaqu ma ahadu alayhi بل قال من المؤمنين رجال من هنا للتبعيد يدل على أن بعضهم وليس كلهم المراد هو البعض ودو ما بمؤمنوا لا تشوبولا أكو رجال تشو ما تشو دماتي أراوكانا ني كما نانا ني كونتكست لا ka ɲɛsin cɛw ma ko la ko min ni sariya la cɛw ni musow bɛ jɛ don o kɔrɔ musow bɛ don a kɔnɔ automatiquement o la a nacogo ye minal mu'minina rijalun cɛ bɛ muminiw la mais a laɲini ye de maa bɛ muminiw la hali musow sadaqu ma ahadullah alayhi wilayidu min taw ni ala cɛw y'a dafa ya o kɔrɔ nin bɛ daminɛ depuis sahabaw la nin kɔrɔ bete dɔw de don nka minnu sɔnna olu de kama anw ye diinɛ sɔrɔ o de la a ka ca la an bɛ seli kɛ u kan ka fara kiraba in kan wa u n'o ka kan sabu waleɲuman dɔn o y'anw ka diinɛ mabdaw dɔ ye irfanul jamili li sahibihi mabda'un min mabadi al-islam fanyuman do atigi ye islamiya ka jɔsenw mabdaw dɔ de o ni min ye baara kɛ o kan ka fɔ o yɔrɔ la an b'an profiter ka duwawu kɛ an n'an yɛrɛ tɛ duwawutigi ye ka ɲini nin jama senuma in fɛ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ ala ka jɔnba dɔ ye ɲumankɛlaba dɔ ye dɔkɛlaba dɔ ye cɛsirilen dɔ ye dusutigi dɔ ye sabu diɲɛ laban in na cɛ dusutigi ka dɔgɔ n'o ye a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara anw filɛ nin sigi min na ale sababu don Sey Sharif Usman Madan Haidara ala jɔn do ala ye min sɔn a ka diinɛ faamu na a ye diinɛ faamu k'a faamu huwa faqihun fi diin al-islami faqihu an-nafs faqihu nafsin faqihu shari'atin wa faqihu waqi'in ka diinɛ dɔn ka sariya dɔn ka tila ka diinɛ faamu tɛ taa min kɔ n'o ye ka réalité waqi'u min bɛ sen na ka ɲɛnamaya dɔn ka maaya dɔn waati yɛrɛ bɛ cogo min kɔ dɔn o de la n'a kumana n'a ye fɛn min bila yɔrɔ min o to yen ka cɛ n'o tɛ i malo bɛ sɔn ka y'a la i m'a ye sisan kumakɛlaw bɛ k'o kuma cogo dɔn ale ka kuma kɔrɔ leçon de dir'u ma a ye kow t'a tigiw bolo Sayyid Haidara faqihun usuliyun maqasidiyun a diinɛ dɔn ka diinɛ laɲiniw dɔn ala ye min di min kama min kan ka bila yɔrɔ min k'a dɔn ka kun fana dɔn ka fara kan muslihun dilannikɛla de don una ka salih maa dɔ bɛ a yɛrɛ ka ɲi ale ka ɲi lakinnahu laysa muslihan nka a tɛ se ka maa wɛrɛ laɲa o bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ ale ka ɲi quoi fi haddi dhatihi huwa salih
a kaɲi quoi o tɛ nga tuma dɔ la hali maa kelen n'i y'o d'a ma a tɛ se k'a mara o de la cɛ dɔw bɛ hali du tɛ se a kɔrɔ a tɛ komi ale man ɲi nga ale tabi'iyan fi tabi'atihi la yumkin an yusliha a tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dilan quoi o mɔgɔ sugu de i b'a sɔrɔ o kaɲi o tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye n'a ye nunjuru d'a ma dɔrɔn a bɛ ɲagami donc Haidara de kɛra maa ye nin diɲɛ laban in na Ala ye maa min dilan ka tila ka dilanni o faamu n'o kodɔn n'a se n'a fɛɛrɛ n'a hakili ni a la fu jama caya ta panike foyi o de la anw maliyɛnw bɛ Ala tanu kuma min a kɛra opposition islamique ɲɛmɔgɔ ye Haidara ye minnu fɔ a ye min fɔ diɲɛmaa ye ni baara kɛra n'a ye sariya jiginna kun min kama n tɔgɔma o bɛ sabati sariya jiginna mun kama sɔsɔli t'o la bayna al-ulama ko innama unzilati shari'atu al-islamiyatu لتحقيق المصالح الدنيوية والأخروية شريعة جينا ولسا كهرمدون كا انترو دي سباتي كهرمديا نفا هرمديا كهيرا سور جيوكونو كهيرا سور لاهرا مصلحة كوا هيرا كو olu ka sabati fɛn fɛn ni tɔɔrɔ b'a la k'o bɛ ɲɔni ka bɔ yen daf'u kulli ma fihi mafsada fɛn fɛn ni tɔɔrɔ b'o la k'o bɔ yen o de la sariya nana ni mabdaw ye ka na ni principe ye ka na ni almanhaju al-akhlaqi jogo système dɔ ye min bɛ hadamadenw jogo ɲan ka dilan sabu ni o système in ɲana i b'a ye hadamadenya bɛ sigila ɲuman kan hadamadenya bɛ jɔla ɲuman kan hadamadenw bɛ balo hɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ lahara jɔ dɔ u b'a tɔ sɔrɔ yen sariya jiginna nin de kama mujmalan en gros la kɔni a to détail minnu bɛ bato minnu dira o bɛɛ dira nin de sabatili kama nin ɲani kama Haidara ye wele da ka ɲɛsin mun ma ko hadamadenya ka ɲa ni mɔgɔ kelen ɲana mɔgɔ fila mɔgɔ saba du bɛ ɲa sigida bɛ ɲa kare bɛ ɲa quartier bɛ ɲa dugu bɛ ɲa jamana bɛ ɲa i b'a ye as-salahu ya'ummu al-alama kulla ɲani bɛ diɲɛ bɛɛ labɔ sabu hadamaden bɛ damina kelen de la fo ka kelen kelenw de dilan fɔlɔ ni kelen kelenw ɲana duw bɛ ɲa sociétéw bɛ ɲa dugu bɛ ɲa jamana bɛ ɲa diɲɛ yɛrɛ bɛ ɲa Haidara ye weleli kɛ ka taa nin de ma ɲani ni maa min b'i yɛrɛ kalama i b'o dɛmɛ de i bɛ dugawu k'o ye hali ni tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a ye o de la ale yɛrɛ ye dugawu tigi ye an bɛ dugawu kɛ a ye sotigi don a ka teli a nɔfɛ a n'a ka denbaya fo Bamakɔ an bɛ kɛnɛ min kan Laylatul Qadr san o san an ka komite belebele min bɛ sigida in na yan n'o ye sigida bɛnkunda an ka komite min tɔgɔ ko bɛnkunda association ye danaya di ale de ma a ye danaya in ta san o san ka Laylatul Qadr organiser a fɛn fɛn kɛra a bɛɛ kɛra e ɲana a kɛra an yɛrɛ ɲana a bɛɛ kɛra wasa de a bɛɛ kɛra wasa ye association o fana ye danaya in minɛ section de la section ɲɛmaaya so an b'u fo an ka président bɛ yan monsieur Bakari Jara a n'a ka dankanw bɛɛ lajɛlen section fana ale fana ye danaya minɛ coordination ni a ɲɛmɔgɔ bɛ yan monsieur Bakari Tarawele an ka foli bɛ a ye
o dana bayinde nana tengun begundala yata lailatul qadri sangosan ba organiser ka ben jamana ta togoma o nginanta in kerate ka qur'ani kalam bake ka kla ka dakunya fitini di girebuma ko laban suntigela o awere nyebe jama yoro labe chogola basigi kono hera bade ni organisation be commission min bolo u be fo kosobe bara in ke chogola ambe comité begunda ka u fo anga makoroba be ya président d'honneur Traoré Dramani amba fo comité begunda anyemogo u fo kerenkerala monsieur Ousmane Diallo monsieur Jara Modibo ani monsieur Traoré Omar u fo ko wala nyumando ni bara nyane nyemogo jora o nyemogo fana joli o noti ye ni komogo ma famu ka faraka ka lame ni disku nyumayai wala comité militant ta fenfembe ya ku befo ko wala nyumando begunda wati kasuru Lailatul Qadri da kunya dama doron ka ko yembe karamogo fo udu ka shiraka anga président Alhaji Said Diallo akuma fe kayya biya tuna bomoko tara Lailatul Qadri ke kadanga monsieur Diko Muhammad ambafo o an karamogo to be ayre karamogo al ustaz Sheikh Alhaji Ibrahim Nyang abia ani anga udu mamburu chama beya ube haketo bala wati koron kama ambufo kuni che uye ko cha kama uye shiradi uka girebu kema ko ka miniti damata na uye uka jeon kono nana ni ala sona ne Lailatul Qadri mundo Lailatul Qadri andefa do doron nafa do ko fo kerenkerala point kele mimbe Lailatul Qadri nafa yira ka kla Lailatul Qadri yere bara jumen kay ni kateme bara beka akono bara jumen kay ni bara be kalaba ola Lailatul Qadr ko latigesu yoro arabu kande do Lailatu al-Qadr ni phrase kelen jumla kelen de do phrase kelen composé len do non fla de la Lailatu al-Qadr jumla tarakkabat min kalmatayn kalmat layla wa kalmat al-Qadr latige su ale jumla tarkibu idafi de do imana a composera kabo mudaf ani mudaf ilayhi laylatu wa mudaf ilayhi al-qadr wa mudaf ilayhi comme beteme ya mugo be phrase langini mimbala latige su o qadrin koro ko qadru su don baga famba ko latige dedo nam do ko bonye do ko korota do ko samantia abe kasuru nyogona kalimat mutaqariba mutadakhila be do nembe nyogon kono ola latige o su abe fam choga mina Lailatul Qadri afsamantia o jume nafa jumum be ala walma qabla dhalika Lailatul Qadri be soro min a place be min abe ngini mi Lailatul Qadri be sungolo de kono kira ka hine kama sharia kan noya kama abe yoro mi a gerelen do yoro mina o fora ka faraka ko tan laba sabu sungolo e tan sabade tan kele tan fla tan saba ko namba ngini manga ngini tan saba na kono no e kadam na kle muga ani kele katabla kalo labana
o laylatul qadri be ngino de kon o ko kerengerala kelengelon kono nana kerengerala mugani kele mugani saba mugani duru mugani wolomla hakada nga doron jama mogo kanyesi mugani wolomla ma kosobe parce que don maga chamaya sabati ko abe yo de kono ka chaya lote ka fo damado jish ote wala laylatul qadri abe sungolo de kono akle talaban o laylatul qadri annafa do jume mbe annafa yorola kelendoro no ye qur'ane jigina o shuinde kono qur'ane jigini shuin kono nana o matoto afsamantiala hani ma dore foletul qadir afsamantiala fo doron ko qur'ane jigina kono tilka qadiyatun kafiya o ba wasa o namba don qur'ane ye miye namba don qur'ane mission jumembe Allah anana mission jumen kama o laylatul qadri jigini qur'ane jigini laylatul qadri kono o dalu taro werete de ambe nyeshi qur'ane kelema ala sura min jigi ka keren ni laylatul qadri yere ako inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر نسورة الدفل عندي جينا لهذه القضية ليلة القدر دورون كما سورة الدفل عندي جينا أدم نفعل لبا أي ليلة القدر دورون دي تريتاكون أدم نفعل لبا ألاكو إنا ne an masa bala ima ya kuma yi follow inna de la inna adatu tawkidin wa nasbin inda al-lughawiyin ale minaye ni be fe ka kuma geleya iba le bla kuma damnela grammaticalement andaga ale de nana ko inna nabe inna de nayin tugura inna de la anzalnahu aunde qur'ane jigi aunde ya jigi ajumen jigi sura ina qur'ane yere to kotala amma son ka qur'ane to kofu ayi munmuna kerefe kani jwa koro o anya do ka fo amogo be qur'ane de la joyi no te sura ina damne fa la ba qur'ane to kotala me aya ata chugudi doni ko tashrifan wa ta'ziman wa tawqiran li kitabillahi li kalamillah lil masdar al awwali bil masadir al shari'a wa al dalil al awwal min adillati al shari'a madoka ni fa boyni bolo iti fa ta togoma keta muso ta togoma bonyete wa qur'ane ala qur'ane kori ka sura ma togofo inna anzalnahu aunde ya jigi muhammad aunde ya laji hu anzalnahu huinde ayala jigi jume epi akachala ni ubafo hunye domirude arabusi akasirafe ni domirude ni domiru akachala ka domiru do nate ka nyeshi fendoma akachala abe nyande fo fe into ka fo folo atoko folen ko fe wala sa kana to ka to répéter o may balaga sirafe iba to josi kana ni domiru kana article ka bla nona nye muhammadu ye o ko fe nya son o nyafo ima muhammadu to te foble
ni ko nye Muhammadu ye nye Muhammadu so nye Muhammadu fo n'a tara doro kuma donda o fe se kuma la quoi mais wala sa kana ni domiru ye fo togo yere kana folo mais ya togo yere mana ay togo intige ka boye pew o ba fo de mako al idmaru makan al idhar balaga shirafa ani na haw shirafa bonye badedo ne de ya jigi laylatul qadr la ala yemun jigi al qur'anul karim oh aslamu qur'ane jigina laylatul qadr de o de boraka kala qur'ane yemun al qur'anul karim huwa khitabullahi ta'ala al muwajjahu ila al mukallafin kuma ala ka kuma min na ɲɛsinen do a ka jɔnw ma minnu dara la ni a ye a ka baaraw wajibiyaw kan almutawatir kurani ma a bɛɛ jigina tawaturan na cogo la a minɛna minɛ cogo la si ka t'a la jami'ul ayatul qur'aniya mutawatira wa hiya qat'iyyatu subut a bɛɛ sabakilen do a y'a lajɛ n'a ka kɛnɛ walima a lanfilen do o ye hadisa de ote qur'ane de al ayatul qur'aniyatu thabitatun qat'iyatan abbe sabaklendo me aya in langini munye aha kuma bende afode mako adalala qad takunu dalalatul ayati dhaniyatan wa qad takunu qat'iyatan o kuma werede me qur'ane sabati na sabati balia kuma tola odela ni dalu site compare islamala en fait nani dalu fenfe nyogon je o be bla kama nani hadise nyogon je yero hadisa be bla kama hadisa ka miso e jume qur'ane kerefe demeli kana deme aka barara president sigre kra ka danga e ki ka deme ene ko e president wuli ka boy ki siga nona du ambisi confier de qur'ane ne hadisa be tande qur'ane de masdaru masadir ash-sharia wa dalilu al-adilla wa hujjatul hujaj wa burhanul barahin dalu kad dalulu sharia be mina yoromi ale de folay aka kenena be ate blaka foita wa bebe blaka leta إذا تعارض حديث مع آية قرآنية إذا لم يمكن التوافق بينهما نلغي الحديث أيا كان ni hadisa ni qur'ane nyogon je na esera ukabe ni uma nyese kabe ambe hadisa anile qur'ane ba ka siraso ni nyogon soro ka nyogon kumbe si ça va pas asabe ta kabla kerefe qur'ane ba ka siraso o qur'ane nde jigina lailatul qadr su hal ni semanti awre ma lailatul qadr la qur'ane jigini doron ko fe o ba wasa qur'ane hera de nala barala o natasa alu amba yere ngininga ajigina mun kama ambara kalani min kera amajigini kama de majigini kama de ayna qur'ane kala denguli benve amajigo kama de surgati ban fi ayna qur'ane kala amajigo kama de susara bo qur'ane majigo kama de konyo don kudwawu qur'ane mbe kala e amajigo kama de dendo nana yoro denu te banna la kungolo bawni kundi do qur'ane majigo kala ni kama de qur'ane yere majigi ko fa be de ka durusi ka jigi wala sa silame be ka qur'ane be durusi kira manton be ka durusi qur'ane majigo kama no dalube mo gombole bi nanay nga qur'ane kala ni kay qur'ane durusi li kay hafizu plan on koroya qur'ane be bokuna qur'ane durusi li kay lakin hifdh al-qur'ani wasilatun wa laysa ghayatan
حفظ القرآن ليس مقصدا إنما هو وسيلة قرآن الدروسيلي بيتوتي كوا أجينان دي كما بل على سبب دونكا دملا أجينا كومين كما أو تنيا فاكا كلا كما دو الدروسيلي بيت دمكي ولا سا جيكوين كانيا فين دابرانين كما nga dabo queen keli ale fana kuma do nimba anya nimba nyankwa nimba ndeme wala sa kalangini soro o femi mbi deme ki kalangini soro oni kalangini tekele bolo de no ni kalangini keni bolo iba sora davede ola qur'ane jigina mun kama al maqsadul asasu لتنزيل القرآن الجليل هو ماذا؟ الإصلاح إصلاح الإنسانية كغلاني قرآن جينا غلاني دي كما كهرما ديا غلان قرآن جينا رجلمان دي باكونو قرآن الشريعة دي باكونو قرآن يامارو دي باكونو قرآن بالي دي باكونو أي نيكي أي نينتوي أيو بينما القرآن جاء وكرس منهجا ربانيا للمسلمين كأننا سيتم دو دي تراسي إسلامي أنغان كبارك نو دي قرآن جيو كون دي فلاني ولا أمبانين ألافي كبارك نو قرآن يه ألا كأنوغيا أنيه ولا داكرنيا كلي ليلة القدري أبسر نسيرا منيه نافلا سيلي بالا قرآن كلام بالا سوم بالا nga sira min kayin ka teme sira beka o de kanya ala ka jon fantan doma ni ala ashekiye Letul Qadri su na idara kan fla doron seli ika witru faraka ikida nin dugu jera ibe fantan dodo setaye wabina ni twiritege ikata doma ibe baraji mi sorola akafse ka joka bu safo fo fajiri wala ode wasilatul wasail lil ihsan laylatul qadr ale de sababu la nyumai kichugo la nyuma kanya ala ka fantauma wala mun fana be suntigela ambe suntigela ufo matengina suntige chara nga message bene bolo sanka duma de mbe kuma blay message bene bolo de nantina sa suntige fe kamini donji me suntige o suntige katige doron no kuma do ku taintoy sumbe tige wari mina organisation be keni warmi o fara ɲɔgɔn kan ika fantan do lajɛ dɔrɔn ika taa do ma ko duo kenye sanwo san ne kun be silamɛw sun tigɛ nya bɔ a ma wari be filɛ duo kene ani nga denbaya wallahi a baraji ka bɔ ka tɛmɛ sun tigɛ baraji kan a baraji ka bɔ n'a ye san banabagatɔ be fan bɛɛ dɔw be clinique la o dɛsɛlen do k'u ka do ordonnance tɛ sɔrɔ opération bana nyesimbe doma o deselon do ka warsara setigu be ni me don so doro bi nyeso ko suntige jon ka suntugu ni batige jon ka suntugu ni batige voilà wa bina mbli kuna ta docteur sola ibe balaka de be dondre be watan enveloppe du dome be bon kani jo hali ki doyere ibe de rodre watan de be bo be tin ibe ni kaso ibe na flaseli ni suntige iba fala ne kumbe suntige min ka wari nyantara di ka fanto e bora kalama alamba ngini fa barka do nga sorola abarka do ngandewna abarka do nga demala abe minya ye ate suntige to nyaye amba ngina la fa ala ka famu nyama ya rabbi ala ka sutura ala ka labanye amina suntige min ka braja ala ka dambema ankara mo ala ka mianye fe aka dembe ala ku mianye fe asere amatiyani haidara na dogo amba ngina la fa ala ku kolosi bero yoro kira boye kama sallallahu rasul ka awla doniya ka fo jamiyatu ansar dinil islami tondu kai sigida kono komite benguda ka lailatul qadri abaro kunchera ni suntige bayi ina fo anya fo nyana chugo minani kunye anye kai jamiyatu ansar dinil islami abulu faraba mimbe kai sigida kono benkunda komite sanwosa ka sangani lailatul qadri hokmunye kenabisigo ufe ka se hakilla jiginke doin fisamantiala ani ayere bisika bara nyuma menuke akonnana ka se ka doin tonobo ni ala sona nyine bara bela jelinkera ufe ka be marsima
alhamdulillah an bɔra k'o baaraw de yira aw la o min ye tali kɛ alikuranɛ sanuman kalanni na fo ka taa se an karamɔgɔ alustaz docteur Abubakar Kanute ale ka bilasirali sanumanw ni ka kɛnɛ yɛrɛ kuncɛ ni suntigɛ ye an bɔra k'o jaw de yira aw la sisan an b'a ɲini ala fɛ dugawu do minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ya rabbi ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an karamɔgɔ fɛnɛ bɔra ka bilasirali kan minnu di kɛnɛ in kɔnɔna na a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka taa baara kɛ n'a ye o de ka bon ni a bɛɛ ye ya rabbi ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ don in bonya a n'a fisamantiya kama ala ka hɛrɛ kɛ an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye ka hɛrɛ kɛ jamana in ye ani jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana bɔ bolo la ani alisilamɛ jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ni tanu ni kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnniyala a jamiyatu ansarudin islami tɔndenw k'an ka foli ani waleɲumandɔn laban an fa ani an karamɔgɔ la ani an ɲɛjɛyɔrɔ sahibu jalala a sayid sherif usman madan haidara an bɛ dugawu kɛ a ye ni ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a n'a ka denbaya an b'u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kalifa ala la ala min ka kalifa ti tiɲɛ k'a fɔ ya rabbi latigɛ minnu kɛra su in kɔnɔna na ya rabbi ala k'an ka latigɛw kɛ latigɛ ɲuman ye haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba